Foli ni walimando be ka taw kelen na bela jelema malikono ani maliko kan ka fon yana ka bisimila aw ka bi bamanangan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la bakuruba kunnafoniyaw an don kan olu de filɛ nin kabala sanfɛ kalanso jɔli baara kun filanan olu nun donna a birikiden fɔlɔ da kɛra k'o kɛnɛ sigi sen kan ka bɛn alamisadon septembre kalo tile 28 ma université in yɛrɛ kɔnɔ kabalakaw fɛ Kati cercle alsilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ka section ani u kanubagaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka taama boloda ka na alsilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma yɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Cherifla Usmane Marani Hayidara a ka denbaya la Bangoni Jaginɛbugu la taama in yɛrɛ bolodara ka bɛn tarata tɛmɛnen de ma olu de y'an don kan ye bakuruba kunnafoniw na kunnafoni caman wɛrɛw bɛna fara minnu kan ka walawalali caman kɛ aw ye aw bisimila an b'aw fo ka waleɲuman dɔ aw minnu sɔgɔlen don Cherifla jabaraniso la ka sanga ni waati in ye k'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila an ye aw tulo lasɔmi an don kan na k'a fɔ sanfɛ kalanso ni o bɛ kabalakaw fɛ o jɔli baara kun filanan o nun donna a birikiden fɔlɔ dali o kɛnɛ sigira sen kan ka ɲɛnamaya ka bɛn alamisadon septembre kalo tile 28 ma université in yɛrɛ dagayɔrɔ la kabala kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya o bonya n'a karama kuntalen don ka kalifa an ka jamana minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise la a kɛrɛfɛ a ka gouvernement minisiri caman olu kun taara k'a lakori kɛnɛ in kan Chine jamana a ka lasigiden min bi an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ o fana kɛra baaraw seere Bubakar Tarawele ani Nuhu Kone olu de ka sɔrɔlen don Cherifla jabaraniso tɔgɔ la Mali sanfɛ kalansoba min sigilen bɛ kabala kɔnɔna na dɔ bɛna fara a kalanso yanga kan k'a sababu kɛ kalanso kuraw olu bɛna jɔ a kɔnɔna na a birigiden fɔlɔ o dara an ka jamana premier ministre fɛ Dr Bubu Sise ani Chinois ka ambassadeur min bɛ Mali la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ni kalanso in jɔli kun fɔlɔ o kɛra lawale min ye Chinois fɛ nin bɛna kɛ a kun filanan baaraw daminɛli ye nin baara ninnu bɛ tali kɛ fɛn min na jɛɲɔgɔnya ɲuman bɛ Mali jamana ani Chinois jamana ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 50 ɲɔgɔn na wa kalanso kura a bɛna jɔ dugukolo min kan sa a bɛ t'i jɔ mètre carré 25 ɲɔgɔn na san fila baara don République populaire de Chine n'o ye Chinois ka jamana ye olu y'an dɛmɛ kun fɔlɔ la u ye baaraba kɛ u ye infrastructure caman jɔ n'o ye kalanyɔrɔw ye ani laboratoire ani kalankɛ minɛn fɛn fɛn n'o ka kan ka bila sanfɛ kalanso salle de classe kɔnɔ ani laboratoire kɔnɔ u y'an dɛmɛ o na ka équipement caman d'a ma donc u ma dan u ma ayiwa Ibrahim Boubacar Keïta a y'a négocié ka phase 2 fɛnɛ sɔrɔ donc phase 2 o sɔrɔla a wari kasabi bɛ taa fɔ miliyari 30 la donc an de nana o la bi ka na a kurun bɔ kari premier ministre ka présidence kɔnɔna na ayiwa n'i ye jateminɛ k'a la nin baara ninnu ayiwa a bɛna a kuntala jan bɛna kɛ kalo 28 ye san 2 ni damadɔ mais o san 2 ni damadɔ kɔnɔna na u bɛna baara minnu kɛ u bɛna yɔrɔ 7 de jɔ ayiwa faculté de santé humaine b'o la ayiwa institut de technologie industrielle o b'o la ayiwa centre national de recherche scientifique ayiwa taa yɔrɔ t'olu la sisan yɔrɔ t'u bolo donc olu bɛna u damana yɔrɔ sɔrɔ ayiwa institut de langue bɛ kɛ yen chinois y'u fɛ u b'a fɔ yɔrɔ fɛn dɔ ma ko Confucius donc o institut bɛna créer n'o tɛmɛna ayiwa bloc wɛrɛw bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko bibliothèque universitaire donc kalan tɛ kɛ livre kɔ donc livre ko dun banna donc u bɛna non seulement bibliothèque jɔ mais u bɛ livre caman san ka k'a kɔnɔ ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yen ayiwa fɛn wɛrɛw caman bɛ yen n'est-ce pas min b'a to sanfɛ kalan a bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ yɔrɔ ɲumanw kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ minɛ ɲumanw kɔnɔna na donc nin ye dɛmɛba de ye ka ɲɛsin Mali ma an ka sanfɛkalanko k'an ka problème pour que u bɛ se ka résoudre cogo min na a y'u b'a dɔn k'a fɔ sanfɛ kalanso sisan jusqu'à présent hali bi la i b'a dɔn k'a fɔ u bɛ taa cours dɔw ta salle palais de la culture la ayiwa u bɛ taa cours dɔw ta Silimaso kɔrɔw la bon o yɔrɔw
ama kalan tɛ se ka kɛ ko ɲuman a kɔnɔ parce que a ma dabɔ o kama donc ni infrastructure ninnu mina jɔ fɛn minnu mina jɔ donc k'u équiper a b'a to vraiment an bɛ bɔ o gɛlɛya kɔnɔna na quoi a bɛ caman bɔ gɛlɛya la a t'a bɛɛ ban sa mais a bɛ caman bɔ a la donc vraiment an bɛ siniwaw fo. ɲɛnajɛ in a kun cɛra ni an ka dɔnkilidala ŋana min bɛ yen n'u kama Ma Kuyate numéro 1 ale ka fɔli duman dɔw ye. Kati cercle alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka sous-section ani u kanubagaw u farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka taama kɛ kana bɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma ani Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali Maɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Aseyd Cherif Usman Madani Haidara la a ka denbaya la Bangɔni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ la ka bɛn ni tarata don ye taama in yɛrɛ laɲini kun ye fɛn min ye ka se ka na bonyamasegin kɛ karamɔgɔ Haidara ye ka da a ka diinɛ kɔrɔtali la ani faso jɔ baaraw la ka labana k'u ka layidu an'u ka kanu kurakuraya ka duwawu ɲini a fɛ ka labana ka duwawu fana kɛ a ye Lutu Sidibe ani Musa Fɔnba olu de ka sɔrɔlen don Musa Fɔnba bɛna kumakan in lase. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansar sous-section min bɛ Kati cercle la a tɔndenw n'a kanubaw u bɔra ka caya k'u kunda Cherifla duba ka Bangɔni Janginɛbugu la Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali Maɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyed Cherif Usman Madani Haidara fɛ taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa min y'a ka ɲɛnamaya fanba bɛn Muhamadul Mustafa diinɛ lapasali mɔ ɲɛnamaya dilali ani faso jɔ kana bonyamasegin k'a ye ka laban ka dugawu ɲini a fɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw ka bɔ Kati cercle la sous-section kɔnɔ laada don san o san u bɛ nin bɔɲɛ in kɛ u y'a ɲini Zamzami y'u fɛ a ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'u ye. N b'a fɔ fɔlɔ Umu Sidibe ale b'a ka so kɔnɔ an den de ye Amsaru ye n'o ye Madu Jara nka sababu fo arijana an y'an sɛmɛ ale la mɔgɔ tɛ juru sɔrɔ ji sɔrɔ kɔlɔn kɔnɔ abadani fo juru ka k'a la ale de kɛra an samabaga ye Umu Sidibe de bɛ Cherifla lajɛ tuma bɛɛ a ko misiri kɔnɔmɔgɔw a ye na ne kɔni foyi se tɛ ɲɛ ka taa nka n b'a fɛ n ka mɔgɔw ka t'u ɲɛ da Cherifukɛ kan o tuma a k'aw labɛn aw ka a sara Madu la Madu k'a ɲɛɲini aw ka taa bɔ Cherifukɛ fɛ ne Umu k'a ka duwawu kɛ ne tɛ dɛ a ka duwawu kɛ jamana ye jamana ɲagaminen bɛ a ka duwawu kɛ jamana ferekelen ma a ka duwawu kɛ ani an ka lu tɔn minnu b'an bolo n'o ye silamɛya tɔn ye Ala k'a jidi. Ayiwa alhamdulillah sababu min ye an se Cherifula kɔnɔ ya bi wulada in na an famana an karamɔgɔ ma n'o ye Aseyd Cherif Usman Madani Haidara an farala ɲɔgɔn kan sanan fara mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kanubagaw ni tɔndenw ka fara Kati kɔnɔna bɛɛ kan ka na ɲɛ da an karamɔgɔ kan sabu ale yeli a bɛ mɔgɔ lafiya farikolo la a bɛ mɔgɔ lafiya i ka kɛtaw la ayiwa mɔgɔ man ka fama karamɔgɔ Haidara n'a ɲɔgɔnnaw ma o de la wulada in na an nana ka na an ɲɛ da kan karamɔgɔ min n'a yeli ladilikan don a ka kumakan fana ye ladilikan ye maa o maa n'i b'a fɛ ka ɲɛ karamɔgɔ ka kumakanw a bɛ mɔgɔ de dilan ayiwa bi nisɔndiya in kɔni a fanga bonyana kosɛbɛ ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ karamɔgɔ nɔfɛtugu ne bolo ka se bi la n ye nisɔndiya min sɔrɔ n ma deli k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ ka d'a kan karamɔgɔ ye an kɛ i n'a fɔ a den ayiwa a y'i gɛrɛ an na i n'a fɔ mɔgɔ bɛ gɛrɛ den na cogo min na ka tila ka nisɔndiya fana ka an kunbɛn a ye jama in kunbɛn a kɛra jama kelen o kelen kɔnɔ ko karamɔgɔ b'i dɔn bon n'i y'o ye mɔgɔ la kɔni vraiment nisɔndiya ko dan don. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali Maɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyed Cherif Usman Madani Haidara kɛtɔ ka kuma ta a y'a yira an balakaw la minnu kun bɛ taama in na n'u y'a ɲini a fɛ a ka taa b'u ye Kati k'a fɔ layidu talen don u ye n'u yɛr'u labɛnna tuma min ka wele bila mɔ a n'a t'i ɲɛ da u ka Kati nisɔndiya min fɛnɛ bɛ a la bɔɲɛ in na a y'o fɛnɛ da u tulo kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin bɔɲɛ min kɛra silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw fɛ ka bɔ Kati sous-section kɔnɔ a kun jɛra ni silamɛya don ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya ye k'a sabu kɛ kanubaw yer'u ka laɲini ye.
Polisiya lafasa jɛkulu min bɛ wele syndicat Alliance pour la police nationale ka tɛmɛ ni Mali jamana baarakɛlaw ka lafasa jɛkulu Centrale démocratique des travailleurs du Mali fɛ u ye u ka congrès ordinaire lajɛrɛ sigi ko fɔlɔ ɲɛnamaya ka bɛn alamisa don septembre kalo tile 26 ma école nationale de la police kɔnɔ Ntominkɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ Bamako sigida sabanan kɔnɔ kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya u kun talen don ka kalifa lakanako minisiri ka nɔnabila la kɛnɛ in kɔnɔ Sadio Sidibe ani a ka jatala Baba Keita olu de tun bɛ ka kɛ baara in seere Cherifla Jabarani so tɔgɔ la u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an ko ɲɛmada. Baara ninnu bɛɛ daminɛna ni miniti kelen tasibila ye ka ɲɛsi an ka maaba minnu ta ɲɛna faso kunbɛbɔli ma. Syndicat policiers ka ni jɛkulu kura in ni a bɛ wele Alliance pour la police nationale o ni Centrale démocratique des travailleurs du Mali olu ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna na ko mouvement in créé kun ye fɛn min ye walasa fɛn fɛn bɛ tali kɛ policiers ka hakɛ an'u ka baarakɛminɛnw o bɛ se ka sabati bolo cogo min na. Syndicat in ye jɛkulu kura ye fana ni policiers b'a kɔnɔ garde nationale b'a kɔnɔ fo ka taa se tenitigi tɔw ma. Wɔrɔ in kun ye fɔlɔ ka sariya sɛbɛn dɔw bato ani ka bureau lakura pour que an bɛ se ka baara wɛrɛw ta ni fanga ye cogoya min na parce que an y'a jateminɛ n'an ma congrès kɛ a bɛ se ka dɔn an ka fɛn na dɔɔni parce que statut ni règlement mun fɔ an y'o lasabati mais pour que an yɛrɛ ka légitimement an k'a dɔn k'a fɔ ko fanga banna fo an kun ka congrès in kɛ donc congrès in kɛ kun yɛrɛ bɛɛ y'o de ye ka secrétaire général kura sigi ka bureau remanier parce que mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen jama an b'a sigi waati min na ni jama kun t'an kɔ mais an bɛ waati min na bi bi in na jama cayara fo ka dama tɛmɛ donc fanga mɔgɔ wɛrɛw don pour que fana bɛ se ka courage sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka kɛlɛ k'an nɔfɛ cogoya min na a sigikun yɛrɛ bakurubaw ye nin de ye. Syndicat de police u ka jɛkulu kura in a bɛna kɛ sababu fana ye polisiw ka hakɛ kunkanko bɛ taa fɔ cogo min na sanfɛmaw ye. Sénégalisme na a kɛlɛ tɛ se ka kɛ kelen mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛlɛ kɛ mais ni ala ka jɛkulu n'aw sera ka ɲɔgɔn faamuya garde prison olu bɛ u ta dilan an fana b'an ta la mais n'an sera ka ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ dɔ la comme hali protection civile mais nin bɛɛ kɔni nana CDTM de tɔgɔ la parce que nin bɛɛ bɛ affilié de bɛ CDTM na donc o de un peu i ɲɛ bɛ garde prison minnu fɔ mais garde olu kɔni ta inspection garde minnu bɛ u nana inspection tɔgɔ de la an ka jɛkulu banna octobre kalo tile 12 san 2018 kɔnɔna na an ka jɛkulu bangenna olu la. N'i y'a ye syndicat bɛ sigi d'abord c'est pour que ka baarakɛlaw tɔbɔtɔ o tɔbɔtɔli kɔnɔna na papier minnu bɛ dilan o papier b'a yɛrɛ k'a fɔ n'a ye lajɛ fɔlɔ kɛ ka aw sigi n'a ye baara daminɛ a bɛ tila ka fɛn kɛ n'a bɛ fɔ ma ko congrès o congrès ninnu olu bɛ sɛbɛn papiyew kɔnɔ aw ka papiyew kɔnɔ donc o la batoli o ye jagoya ye syndicat bɛɛ kan donc ninnu y'a essayé k'o de labato sisan o de y'u ka congrès fɔlɔ ye. Min bɛ tali kɛ lawalew minnu kɛra ɲɔnɔ ni tile filanin in na maa min kɛra ka minisiri nɔ labila kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wulikajɔ bɛɛ la min b'a to min kɛra nin ko in sababu ye a ko bɛ se ka dɔn cogo min na ka se k'u wele bɔgɔ jeninen kan cogo min na ni ka tila k'a jira polisiw la k'a fɔ ko maa si den kelen de tɛ se ka minisiri wuli ka ban nɔ la sabula jamana ɲɛmaa de y'a sigi o siratigɛ kɔnɔna na a y'a ɲini polisiw fɛ u k'u tɛgɛ da u dusu kan min b'a to mankan in bɛ se ka ba faga cogo min na. Jamana ɲɛmɔgɔw u ye fɛn camanba de kɛ an polisiw ye mobili ko b'o la fini ko b'o la an bɛ baara kɛ yɔrɔ min na o ko b'o la an bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye olu ko b'o la u ye camanba de kɛ hali bi dɔw b'a jɛ ni minnu b'a jɛ olu syndicat de bɛ se k'olu las'an ma n'u y'a las'an ma an fana b'a lase an ka ɲɛmɔgɔw ma ni kɛnɛ kan on appelle tout le monde au calme bɛɛ k'i an ka to an ka jamana justice kɔ wale min kɛra nin wale cɛ ɲuman tɛ o sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn ne yɛrɛ bɛ jɛkulu min kunna an ka baara ye mun ye an b'a sɛgɛsɛgɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a yira an ka ɲɛmɔgɔw la ko min kɛra min yɛrɛ man ɲi a ka kan ka kɛ cogo min na an b'a fɔ. An b'aw ladonna k'a fɔ syndicat Alliance pour la police nationale ni a bɛ wele APN a bangera octobre kalo tile 12 san 2018 ni nin y'a san kelen. Jiko kunkan baara bolodali min ni o bɛ wele programme conjoint d'appui à la gestion intégrée des ressources en eau olu ka baara bolodalen
o kun 7 onun donna alamisa don septembre kalo tile 26 donna jigiso hôtel Mandina Bamako min senfɛ dakun 3 o de taara baaraw bɛna ɲɛnamaya min sira fɛ kɛnɛ in kan u dɛmɛbaga jɛkulu nana ka bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Mamadu Ben Cherifla Sumano ani a ka jatala Samba Tarawele Cherifla Jabarani so tɔgɔ la u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'u lajɛ. PCAJ maaw ka ni baara daminɛ in bɛna boli fɛn minnu kan o de ye ɲɔgɔn ye tɛmɛnen minnu kɛra baara minnu kumaw fɔra ka jateminɛ ko olu la ani don nataw la baara minnu kan ka boloda ani nafolo n'o ye musaka ye o mun bɛna don nin baara ninnu yɛrɛ bɛɛ da fɛ a siginkunba ye o de. Baara ninnu bɛɛ la layiru ye min di c'est que fleuve min tɔ ko Niger k'a jantaro an y'an jantaro ba ka bɔ Laginɛ ka na Mali la k'a fɔ Niger o bɛɛ sigilen ba kelen de ma an ye sɛnɛ fɛn fɛn kɛla an y'a bɛɛ kɛla ba nin de fɛ donc n'an m'an janto ba nin dɔ ni ko ka ba nin sɔrɔ man da jamana nin si la ni k'a ye ɲɔgɔn ye nin ye dɔ kura la waati bɛɛ fo k'a yira le an ye niveau ɲuman de la an bara baara min kɛ an bara se niveau ɲuman de la mun de ma bɛn an y'o dɔ ɲimi a di bɛn ɲan ma an de b'o sila di k'o fɔ ɲɔgɔn ye an y'o bɛn kama ta an na partenaire min fana y'a accompagner la olu fana di se ma dɛmɛni min kɛla olu fana di se o kɛla sans di sababu ɲɛnama sɔrɔ. Minisiri mun ɲɛsinen don an ka kuranko ni jiko ma o ka nɔrɔbila y'a yira k'a fɔ foyi tɛ taa ji kɔ o la bɛɛ de kan k'i sen don nin baara in na walasa ji bɛ se ka to ɲumanya la an bolo badabada. O ye fɛn min ye bɛɛ mago b'a la fo an ka sigi ka ɲɔgɔn lamɛn ka haju fɔ ɲɔgɔn ye mɔgɔw ka jate dɔn k'a fɔ n mago b'a la n bɛ mago ɲɛ karisa fana mago b'a la ni ne y'a matarafa ka ɲɛ ne mago bɛ ɲɛ karisa fana mago bɛ ɲɛ mini min bɛ yen o ka matarafa ka ɲɛ o ka labaara ka ɲɛ wasa n ka mago ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ fana ka mago ɲɛ n kɛrɛfɛ mɔgɔw b'a kalama mais i bɛ tɛmɛ fɛn dɔ kɛrɛfɛ a bɛ kɛ n'i b'a dɔn mais n'a walankatara n'a ɲɛfɔra karisa ka hakililanta fɔ ne bɛ n ta hakililanta fɔ mɔgɔ wɛrɛ fana ka hakililanta fɔ hakilina ninnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ne bɛ karisa ta ka fara n ta kan hakili tun tɛ min na o hakili bɛ karisa la donc an b'o yɛlɛma ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔw bisimila ka mɔgɔw a fɛn ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a dɔn nin bɛ yen nin fana bɛ yen o b'a to mankanmisɛnninw minnu bɛ yen jilaciɲɛ minnu bɛ yen n bɛ a kɛ ne mago ɲana ka ban o bɛ bɔ a la parce que ni ne mago ɲana mɔgɔ wɛrɛ fana mago ka ɲɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ PCAJ ka programme ɲɛsinen don fɛn ma ji ka to ɲumanya la ani a ka to an mago ɲali la badabada jiko dɛsɛ kana don an ka jamanaw kɔnɔ. Bamako suguba kɔnɔ marché rose jagokɛla mangamanu u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan min ɲɛnamayara ka bɛn alamisa don septembre kalo tile 26 ma kɛnɛ in sigili a laɲini kun ye fɛn min ye ka se ka jamana ma ɲɛmaw ka se k'u ladɔnniya u ka gɛlɛyaw n'u ka degun na u bɛ minnu sɔrɔ u ka baaraw dangɛnɛmayali siraw kan ani ka laɲini kɛ jamana ma ɲɛmaw fɛ Bamako marché rose sugu u jɔliko la min birikiden fɔlɔ dara jamanakuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ kabiri ni septembre kalo tile 27 san 2000 ani san 17 san hakili jiginna ka sanga ni san 2000 ani san 5 san tasuma kun mɛnɛna marché rose sugu na ni ka jeni o min kɛra sababu ye ni kana ni kasara caman ye kasara minnu bonyana bolofɛn tiɲɛ o caman kɛra o sanna an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ laɲini min kɛlen filɛ ni marché rose jagokɛla ninnu fɛ u ko u b'a laɲini wa u b'a jigiya ka fɔ jaabi ɲuman bɛna sɔrɔ sani octobre kalo nata cɛ o tile 27 cɛ ko nɔn tɛ ko lajɛrɛba wɛrɛ ni o ye assemblée extraordinaire ye k'u bɛna o fana kɛnɛ sigi sen kan u bɛna min ɲɛnamaya an ka jɛ an ka Dawuda Konare lamɛn Sadio Siribe ani Baba Keita olu ka ɲininkali galamani na commission suivi incendie o tɔnden dɔ don marché rose kɔnɔ. Sɔgɔma in na an filɛ lajɛ min kɛnɛ kan an bɛ a fɔ an bɛ Ala tanu fɔlɔ k'a barikada ka sali kira kan n'o ye Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ani an bangebagaw k'olu barikada kɛnɛ in ye suguba ka kɛnɛ ye mais commerçant bɛɛ de ka kɛnɛ don suguba jenini an b'o de kɛnɛ kan suguba ka jenini kibariya jama welelo de la kana k'a fɔ ko suguba jenina a mɛnna nin y'a san 5 dɔ ye
an bɛna ka na conférence de presse k'a la ka jamana kuntigi ka layidu min bɛ yan nɔ ka hakili jig'o la parce que jamanatigi nana ka na premier pierre da le 22 septembre 2017 donc bi ɲɔgɔn ye kun ye o de ye jamana kuntigi wele ka taara a ka layidu ma a thème fɔlɔ y'o ye bi an ka laɲini ye min ye laɲini kɔni tɛ fɛn caman ye anw bolo parce que an ye jamanadenw ye an bɛ lahala min na a dɔnnen don an ka laɲini ye sugu jɔli de suguba ka jɔ ka di a occupants ma teliya la et puis a ka bɔ nin cogoya la joona jamanatigi k'i impliqué a la walasa baara in ka kɛ an ka laɲini y'o de ye sisan an ye faamaw labɔ a kalama depuis 2014 sugu kɔni jɔbaliya blocage a bɛ gouvernement de ka niveau la o de kama an ye gouvernement rappelé gɛlɛya min b'anw kan ni baarakɛyɔrɔ tɛ mɔgɔw bolo o kɔni jagokɛla baarakɛyɔrɔ t'an bolo an bɛ bɔra ka taa yaala sugu jɔbaliya kama an b'an kɛrɛfɛmɔgɔw n'an balimaw olu de bɛ ka hinɛ an na ka fɛn dɔw tɛmɛ an ye donc gɛlɛya kɔni tɛ tɛmɛ o kan hɔrɔn ni silamɛ bolo donc an b'a fɔ sugu jɔbaliya an tɛ se ka gɛlɛya fɔ ka s'a dan na wagati bɛɛ sisan jamana bɛ wulilen don k'a fɔ k'an ka taa c'est-à-dire an ka taa bɛn na bɛn kuma min bɛ jamanadenw da a muso n'a cɛ o bɛn cadre kɔnɔ o bɛn sira fɛ an fana nana ka na o fɔ an ɲɛna bi pour que ka se ka apaisement nati ale yɛrɛ ka hakili a ka se ka hakili sɔrɔ o kuma kɔnɔna na ka baara in ka impliqué a la joona bi ka ɲɔgɔn ye kun y'o ye mais an y'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔnɔ bɛn kɛra a kan bi ye le 26 ye le 26 prochaine kalo wɛrɛ n'o y'a sɔrɔ an m'ale ka kan mɛn an m'a ka gouvernement ka kan mɛn o la surtout segi in bɛ jɛnna n'a ye o bɛ assemblée générale tenir bɔn o dugu kɔnɔ o la jaabu min mana sɔrɔ o la o bɛ k'aw yɛrɛ fana ɲɛna. maa min bɔra ka kuma san Bamakɔ sugu marché rose jɔli ko kun kan Gawusu Kulibali de don Dawuda Kumare o tɛ 22 septembre san yɛlɛma seli kadara kɔnɔ ni o bɛ Mali jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya seli ko fɔ ONG APAF muso danbe ni o ye tɔn ye min ka baaraw bɛ ɲɛsin du dɛmɛli ani denmisɛnninw dɛmɛli kɔɲɔw ma u ni u dɛmɛbaga jɛkulu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye ɲɔgɔn ladi ani ɲɔgɔn faamuyali kɛnɛ dɔ sigi sen kan o ta ko fɔlɔ ɲɛnamayara u fɛ ka bɛn ni alamisa don septembre kalo tile 20 ani wɔɔrɔ ye cité des enfants na ɲamakɔrɔkaw fɛ ni o ye denmisɛnninw tɔgɔlaso ye mɔgɔba caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ min dakun ɲɛnamayara ka ɲɛsin denmisɛnninw de ma u dɛmɛbaga jɛkulu fana caman kun nana Samayira Sanogo ani Fuseni Keita olu de ka sɔrɔlenw don. Mali jamana kɔnɔ musomani caman bɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ furu kɔnɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman ɲɛsin u ma i n'a fɔ k'u kɛ ɲugutɔmaw ye i ma k'u gɛn ka bɔ duw kɔnɔ wali kelen a caman yɛrɛ bɛ taa u denw fili o de kama APAF muso danbe ye nin ɲɛfɔli kɛnɛ bolo da. An ka bi sigi kun ye ka se ka an ka du dɛmɛdenw denmisɛnninw min bɛ bɔ Togoda la ka na Bamakɔ baara ɲini na ka se ka olu lakunnafoni k'olu ladɔnniya bange kɔlɔsili sariyaw ani bange kɔlɔsili cogoya kan walasa ka se ka denfili dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ. APAF muso danbe o ye kɛnyɛrɛye jɛkulu ye mun ka ca o bɛ denmisɛnninw ka hakɛ lafasali ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnya ma denmisɛnnin minnu bɛ degun kɔnɔ. An ka ONG ka baara ye projet na ka se ka du dɛmɛdenw ladɔnniya o ladɔnniyani kɔfɛ kalo o kalo an bɛ baro sigi kɛ du dɛmɛdenw ye baro sigi 4 o bɛ kɛ an ka quartier la walasa ka se ka du dɛmɛdenw kunnafoni bange kɔlɔsili kan ka se k'o la kunnafoni de kɔlɔlɔ min bɛ denfili la k'o la kunnafoni o la ani n'o bɔra yen an bɛ kunnafoni ji belebelebaw sigi sen kan kunnafoni ji minnu bɛ sigi sen kan walasa ka se ka o ladɔnniya n'o ye sensibilisation ye i n'a fɔ n'a ɲɔgɔnnaw o ɲɔgɔnna 2 an b'o kɛ san kɔnɔ. Ka sabu k'a ka wulikajɔ ye cogo min fu bɛ se ka siri denmisɛnninw filili la ONG APAF muso danbe jigi sɛmɛlen don a dɛmɛɲɔgɔn jɛkuluw la hakilinaw ani musakako nasiraw fɛ. Santé Sud ni APAF muso danbe an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna depuis 2009 an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jango musomaninw ka kɔnɔbara balilen ka se ka o kɛlɛ cogoya min na donc a baara in bɛ kɛ ni kunnafoni di ye a baara in bɛ kɛ ni kalandi ye ani bilasirali ka ɲɛsin an ka musomaninw ma nka miiriyaba kun ye jumɛn ye an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko den filita ka ca kosɛbɛ ani fɛɛrɛ min bɛ jamana kɔnɔ ni o ye ni den fililen mun yɛra ka taa olu marayɔrɔ la walasa u fana bɛ se k'u ka hakɛw makaran cogoya min na an ye k'a fɔ ko o fɛɛrɛw ka ca denw ka ca o fɛɛrɛw ma
donc sisan an ko ani a pa muso danbe donc ni an sera ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka kɔn ka den fili kɛlɛ donc o bɛ kɛ sababu ye ka den marayɔrɔ ladɔgɔya kosɛbɛ ani denmisɛnninw bɛ se k'u ka hakɛ sɔrɔ cogoya min na. Walasa ka nin kɛnɛ sankɔrɔta fɛn min ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye mun bɛ planning familial ko fɔ o tun bɛ yen nɔ fo ka taa bila dɔn ani dɔnkiliw la jama ka nisɔndiya kama. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fuma bɛ n'a lase. A jiralen kɔfɛ dɔgɔkun fila k'a fɔ jamanakuntigi sigi kalata bɛ kɛ décembre kalo tile 12 nata Algérie jamana kɔnɔ maa fila wɛrɛw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u sen bɛ kalata in na maaw don minnu sɛbɛ kɔrɔ dɔn bɛ fana politiki binna k'u kan alamisa septembre kalo tile 26 u ye kunga bɔ Algérie faaba la Alger k'a fɔ u ye cɛbɔ ye maa fɔlɔ o ye Ali Ben Fliss ye ministre ɲɛmakɔrɔ don Abdel Aziz Bouteflika ka fanga kɔnɔ maa filanan o ye Abdelmajid Tebboune ye o fana ye ministre ɲɛmakɔrɔ ye o Abdel Aziz Bouteflika kɛlɛ o ka fanga kɔnɔ Ali Ben Fliss ye a yira k'a fɔ ale bɛ ka jamana kisi dafirili de mɔ n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye o tɛ taa fɔ ale k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Ali Ben Fliss n'a si bɛ san 70 ani san 5 la a bɛ deli ka ye fanga sinamatɔnya binna k'u kan o bawo san 2014 ani jamana ɲɛmaa Abdel Aziz Bouteflika fɔlen kɔ ɲɔgɔn kɔ a taara fara fanga sinamatɔnw kan nɔn tɛ a kɛra jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika masurunamaba ye o ka fangaw la a kɛra ministre ye ka kɛ wasaden ye Abdel Aziz Bouteflika yɛrɛ bɛ ka fanga ɲini san 1999 yɛrɛ mankutu ɲɛmaaya kun bɛ a bolo ni o ye chef de campagne ye ni ka sɔrɔ kana kɛ Abdel Aziz Bouteflika ka ministre ɲɛmaa ye Abdel Aziz Bouteflika ka fanga ɲini dɔ ni o ye FLN ye a kɛra o ɲɛmaa yɛrɛ fana ye maa filanan fɛnɛ b'o cogo kelen la Abdelmajid Tebboune a si bɛ san 70 ani san 3 la ale ni Abdel Aziz Bouteflika fɔra ɲɔgɔn kɔ san 2017 de ka to ministre ɲɛmaaya la a kɛlen k'a jira k'a fɔ yurugu kɛmɛ ka Abdel Aziz Bouteflika ka fanga lanɔgɔ bi o kɛra sababu ye ka ni Abdel Aziz Bouteflika kɛ ka ɲɔgɔn bila a kɛra ministre ye siɲɛ caman alamusa a taalen kɔfɛ a ka jamana ɲɛmaaya ɲinini gafew tɛnku kalata labɛnni jɛkulu la a y'a yira k'a fɔ baara min bolodan bɛ fɛ ka ɲɛsin Algérie jamana mɔ k'a bɔ nɔgɔ la o ye k'a sɔrɔ yiriwa Algérie jamana nafolo ka se ka labaara cogo la min bɛ se ka to a bɛ kɛ jamanadenw da ye taabolo kɔrɔ min kun bɛ yen ni Algérie jamana fanga kɔrɔ dɔn kun bɛ n'o ye k'o taabolo bi bila mɔgɔw de bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka ninnu maa fila bɛɛ ni jamana ɲɛmaakɔrɔ jɛra olu kana fɔ k'u bɛ yɛlɛma don jamana taabolo la kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ yɛlɛko don. Libekaw ka jamana ɲɛma min lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Faba Tripoli mɔ Fayez El Sarraj diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔn kunbɛba kɛnɛ ka Amérique duguba la New York ka bɛn ni araba septembre kalo tile 25 ye a ye kuma ta ni k'a jira k'a fɔ Maréchal Khalifa Haftar min ni ale bɛ ɲɔgɔn na bi Libitigiya nɔfɛ k'ale t'a jate k'a kɛ maa wɛrɛ ye faalikɛla kɔ jolikɛnɛ minza min tɛ tamakiya maaninfin ni bɔli la a ko a fɛn kelen min bɛ k'ale kɔnɔ gwa jamanaw minnu da dun bɛ Libi manga la ka tɔ juguya ka taa fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna da sera jamanaw minnu mɔ Émirats Arabes Unis Faransi jamana ni Misira jamana n'o ye Égypte ye a ko Libi bɛ gwɛlɛya min na bi a ko kɔkan jamana caman sen bɛ la a ko Émirats Arabes Unis furadama Maréchal Khalifa Haftar ka dantigɛliw o b'o de latɛmɛ a ka jabaraninso la a ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Faransikaw ka mugujugu filita dɔw balala ka taa ye Libi dugukolo ka yɔrɔ min kun bɛ Maréchal Khalifa Haftar bolo n'ale ka kɛlɛcɛw taara daga ta ka bɔ yen a ko Misira jamana fana n'o ye Égypte ye kuma bɛɛ o bɛ to k'ale ka fanga mafiɲɛya a ko bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye ka Maréchal Khalifa Haftar kɔrɔ don a yɛrɛ ɲumanna ko jolikɛnɛ minzan in n'a tɛ tamakiya maaninfin ni bɔli la ka gili don Libi jamana kɔnɔ a ka tɛmɛ n'a ka kokolow ye a ko nka ko fɔ Maréchal Khalifa Haftar dɛmɛbaw k'a dɔn k'a fɔ Libi jamana a tɛ tɔli a jugu mɔ Maréchal Khalifa Haftar mana dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ fan o fan fɛ Libikadenw jɔn bɛ a ɲɛ k'a kunbɛn wa olu na se sɔrɔ jugu kan ko sigi k'a fɔ kuma min bɛ senna k'a fɔ o bɛ kɛ ale ni Maréchal Khalifa Haftar ni ɲɔgɔn cɛ ko kandɛrɛ bebe na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ labɛn dɔ bɛ senna Faransi ɲɛmaw ni Itali ɲɛmaw fɛ k'u bɛna ɲɔgɔn kunbɛba dɔ sigi sen kan ka se ka kuma ɲɔgɔnya n'u don Libi jamana kunkan Faransi ma ɲɛma Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ a kɛnɛ bɛ sɔn ka sigi Allemagne jamana kɔnɔ nka Fayez El Sarraj diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka gouvernement lakodɔnnen wali kelen nɛngu ka gouvernement lakodɔnnen a dɛmɛ bɛ jamana filaw minnu fɛ Qatar ni Turki jamana don Amérique jamana fɛnɛ jɔyɔrɔ ma se ka dɔn k'a sabu kɛ avril kalo la Amérique jamana min na ka Donald Trump kunbu jan
k'u jɔ kuma bɛɛ k'u ka dɛmɛ bɛ Fayez El Sarraji ye bɔ bi taa kɛ fɛn min kalamɔ Donald Trump ye nɛgɛjurugu bɛ Bamba ani Maréchal Khalifa Haftar ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min dɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ Ala de kelen y'o dɔnbaa ye o kɛra sababu ye ka Fayez El Sarraji ɲugu Donald Trump fɛnɛ na. Rwanda ma ɲɛmɔgɔw kun ye a jira farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ k'a fɔ farafinde minnu degun bɛ Libi kɔnɔ ni u sen tɛ bɔyɔrɔ sɔrɔ ni bilayɔrɔ ko don Rwanda dugukolo b'u ka bolo kan u bɛ se bisimila ale fɛ yan'u ka taa yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ n'a ma ɲa k'a fɔ u don ni nazarala ko bɛ ka sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya layidu bɔra sira fɛ ka sabu kɛ alamisa Rwanda ye tungarange kunfɔlɔw bisimila ka bɔ Libi dugukolo kan ka sabu kɛ bɛnkansɛbɛ min bɛ ani diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies mangama jamana ma degunnenw bisimilali jɛkulu au commissariat des Nations Unies aux réfugiés ni ɲɔgɔn cɛ ani farafina tɔnba Union Africaine pankurun jigira cɛ 59 de kun bɛ a kɔnɔ muso ye 7 ye a ma fanba ye Eritrea jamana denw de ye ani Somali jamana ni Sudan jamana o jiginna pankurun jigi kɛnɛ ka Rwanda dugu bala Kigali kunnafonidila ma se ka ye kɛnɛ kan ka sabu kɛ Rwanda ma ɲɛmɔgɔw ko ko fɛn tɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ hadamadenya nasira ɲɔgɔn dɛmɛw mɛn Rwanda jamana fanga kɔnɔ o secrétaire permanent ni o ye Olivier Kayumba ye a ko a man ka kunnafonidilaw ka ye nin na ɲɔgɔnna bisimilali kɛnɛ kan ndolati tɔn tɛ min bɔ bɛ jɔnjɔ dɔ ta yɔrɔ la diɲɛ ɲɛfɛ ka don jamana kɔnɔ ko dunu ni bala bi ta k'olu kunbɛn ko nin ye maaw de ye minnu bɔra u taabolo kan ni kuma jara maa na maa bɛ se k'a fɔ yɛrɛ k'u jara welele de don o kumana u ye gwɛlɛya min y'u ɲɛna a ka kan u ka t'u danbe la dɔɔni kunnafonidila man k'a fɔ k'i bi pɛtɛ o kunnafoni di da fɛ u bisimilalen u sɔrɔla ka don kariw kɔnɔ ni ka taa ni u ye u bila yɔrɔ la Gashura o ni Rwanda faaba Kigali cɛ ye kilomɛtiri 60 ye yɔrɔ do min labɛn bɛ Paul Kagame jamana ɲɛma fɛ ka maa ninnu bisimila a bɛ se ka maa ba kelen da nin kuma in na nka don nataw la a bɛ se ka walankata ka taa se fɔ maa ba 8 ma kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu minnu tɛ ka Paul Kagame ka fanga ye ni ɲɛ ɲuman ye ka sabu kɛ ko a bɛ hadamadenya hakɛ buruja olu kɛ mɛ ka jira k'a fɔ Paul Kagame ka nin ko in ye fɛɛrɛ dɔ de ye ka se ka ɲɛdakura di a yɛrɛ mɔ k'a yɛrɛ mankutu diɲɛ ɲɛkɔrɔ janko tɔgɔjugu min bɛ a la k'a fɔ a mago tɛ hadamadenya hakɛw la ka se k'o tɔgɔjugu in ko ka bɔ a la k'o de y'a to k'a ye nin labɛnw kɛ nka a ka fanga ma ɲɛma dɔw y'a yira k'a fɔ o kɔrɔfɔ ye nangi dɔ fɔ ye nin bɛ ka kɛ hadamadenya nasira de kan ani farafindenya nasira an bɛɛ ye farafinden ye ni farafinden dɔ degunnen don farafindenw kan ka ɲɛ mɔ ko Paul Kagame n'a ka fanga bɛ ka ko in bila o minɛ de kɔnɔ. Zimbabwe ka jamana ɲamakɔrɔ Robert Mugabe n'a fatura septembre kalo tile 6 tɛmɛnen maa bɛ se k'a fɔ a dayɔrɔ laban ko min kɛ ko mɛ ɲɔgɔn zaman ye fanga ni a balimaw ni ɲɔgɔn cɛ nin y'o nɔgɔyalen ye baw jamana ɲɛmɔgɔw nana kankura fɔ u kun kɛlen kɔfɛ k'a jira k'a fɔ a bɛ don cɛfarinbaw dayɔrɔ la cɛfarinbaw minnu ye Zimbabwe jamana bɔ bolo la a kɛtɔ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n'olu bira u k'a ma ko monument des héros de la libération a dali ti bɔ ye bilen a bɛ taa da a yɛrɛ faso la ka sabu kɛ a ka denbaya ka laɲini ye o ye dugu ye min wele ko Zimimba jamana ɲɛma ka babu sendege Nangagwa ale de ye kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya a ko wa ko jamana ɲɛmaw ye layidu ta ka fu n'a bolomafara kɛ min bɛ se k'a to jamana ɲɛmakɔrɔ ka janajaw bi labɛn ka da dayɔrɔ laban la Robert Mugabe fatura ka sidon san 90 ani san 5 la Singapour ka to furakɛli senfɛ maa min b'a nɔna jamana ɲɛmaya la bi Emerson Nangagwa o ye dantigɛli kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ k'a fɔ bana min kun bɛ a la bon bana kun don min kun sɛbɛ kɔrɔ juguyara kɔsa in na k'o de kɛra sata ye nka Robert Mugabe yɛrɛ jagoya gwɛnna ka bɔ fanga na de a ka fanga ɲinin dɔ ZANU-PF fɛ ani surasiya kuma min ni maaw y'a ye k'a fɔ a b'a fɛ k'a furumuso Grace Mugabe bila jamana ɲɛmaya la a nɔna k'o jagoya cogo fanga ɲinin dɔ ɲɛmaya la n'o ma bɛn Emerson Nangagwa mɔ a y'o ko a wili o taari yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔ kan nka a ka fanga ɲinin dɔ maaw ni surasiw farala ɲɔgɔn kan k'a yɛrɛ jagoya jigi ni ka Emerson Nangagwa sigi a nɔna a jiginnen fɔ ka taa se a ka saya mɔ a furadama ma se ka a ka fanga binni dayɔrɔ sɔrɔ a fari la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Emerson Nangagwa min bilara a nɔna a bɛ k'o ye ni janfanji yela de ye a da kun yɛlɛ ka tugu a n'a balimaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma na a b'o wele ko janfanji. Saudiya masakɛ de Mohammed Ben Salman na MBS min kan ka sigi wolo kan ni masakɛ kɛra binfɛn ye sigasiganaw minnu b'a kunga k'a fɔ ale de kɛra Saudiya kunnafonidila kundonba ye Jamal Khashoggi octobre kalo tile 2 Turki duguba la Istanbul la Saudiya lasigidenso la n'a bosora a fabaw fɛ i b'a fɔ baga Mohammed Ben Salman na MBS n'an bɛ a jira ja dɔ la u k'a ma ko documentaire k'a fɔ Jamal Khashoggi saya ale bɛ jɔ a kɔrɔ k'a sabu kɛ a kɛra n'ale tɔgɔ ye minnu
minnu y'a kɛ fana u y'a kɛ ka ŋaniya min d'u la o ye k'a fɔ u b'a k'ale de kama ko nka ko kɔrɔ tɛ k'ale y'u bila kɛli la nka ale kɔni bɛ jɔ a ko jaki kɔrɔ nin documentaire min kan ka latɛmɛ jabaraninw na octobre kalo tile gale n'a kunni dɔ kɔrila maaw ye maaw ka se ka dɔɔni ye Mohamed Ben Salman yɛrɛ de bɛ ka nin yɔrɔ ninnu fɔ a ko maa minnu kɛra ko kɛbaa ye u ye ko in kɛ n'ale tɔgɔ ye nka ale m'u bila a la Jamal Khashoggi min donna Turki duguba Istanbul la Saudiya lasigidenso kɔnɔ n'a maminɛmuso kun bɛ ɲɔgɔn fɛ o jɔn kun bɛ k'a kɔnɔ dala mobili kɔnɔ n'o ma bɔ tɛ ye bilen a fali kɛra sababu ye ka maa caman mamu diɲɛ selekena ni setigi jamanabaw minnu bɛ ni hadamadenya hakɛ ko tɛ olu bolo tulonna caman ɲɔgɔnna Saudiya jamana na a se kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min bɛ bila masakɛ nɔ na Mohamed Ben Salman ni masakɛ kɛra binfɛn ye wa kabini kɛra Mohamed Ben Salman yɛrɛ a ma se Ameriki jamana kɔnɔ olu minnu y'a jɛɲɔgɔnw ye a ma se nazarala jamana kelen kɔnɔ fɔlɔ ko in kɛlen ni cogo cira Saudiya jamana nɔfɛ Saudiya ma ɲɛmaw kun ye kuma caman fɔ minnu tɛ kelen ye u b'a fɔ cu u b'a fɔ ko ca u ka kuma laban kun nana kɛ min ye o ye k'a fɔ jɔngwala Jamal Khashoggi fara olu ka lasigidenso la Turki duguba la Istanbul ni k'a boso k'a sogo tigɛ ko nka ko maa minnu y'a kɛ k'u y'a kɛ u diinɛ n'u ŋaniya la ko maa m'u bila a la maa tan ni kelen ɲɔgɔn na minɛna Saudiya ma ɲɛmaw fɛ olu ka keri yɛlɛla sanwa a jiginna duguma maa t'o dɔn nka diɲɛ selekɛnani tɔma Nations Unies ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jɛkulu dɔ bɛ yen juin kalo tɛmɛnen o y'a yira k'a fɔ danganiyaw bɛ ale bolo danganiyaw minnu bɛ a jira k'a fɔ masakɛ de Mohamed Ben Salman yɛrɛ de ye falikɛlaw ci u ka Jamal Khashoggi fa Jamal Khashoggi maminɛmuso kɛlen k'a mɛn k'a fɔ Mohamed Ben Salman y'a jira k'a fɔ ale bɛ jɔ Jamal Khashoggi ka saya kɔrɔ k'a sabu kɛ ale de bɛ ka Saudiya jamana labaara bi ko nka k'a fɔ k'ale de kɛra fabaw bilali ye fali la k'o t'ale nɔ ye ko kuma nangi dɔ fɔ don Mohamed Ben Salman bolo ko hali bi a bɛ k'a jira de k'a fɔ a nɔ tɛ ko kumana k'a ka nin danigɛlen in bɛɛ lajɛlen ye yɛrɛkɔnɔgɛnkanw de ye min bɛ se k'a to hali bi a bɛ se ka jɛya ale furu kɛ Jamal Khashoggi fali la. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kabɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔ so fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la lase nata aw ni Musa Fɔnba de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ.